Maliko ga mamunu sagulendo malatika bololo sanfrala anga folibe obe amno sigerola biyaye alamsaduna janvier kalo kile woro anga don kibaru keneka bi kibera munu mambulo ga dokuluka odo ole ga fo bura ala ga fo ko ulu koniga kenya so dayala wa ko ukarajigera e fura frero do konala sila mo kunyala ula ida ga fo ko tenendo janvier kalo kile saba konala ko e bura du gono ko ulu koniga e kenya so kon dayala kura yetuni aywa ila ga fo ko ni e bura e du gono de were ko ulia ka demeke wala sa uga kenya suka siga daile baraka siga ka konala wa ko umada okele matuguni ko uye mi e fura frero ni amba fo nanzara kana pharmacie ko uyo fana daile ni kenya su inkerefe wala sa ye ndugula mo be siga lafia e fura ko kon aywa akina jigina ma ila ga fo bura doctor so ale kunye kenya so ni bara kon kumeka kono ga mi e ka fo ko uga mi wa kenya sigla mado no otogo docteur Usufu Male ko ale konu kun fagara majugu konu fe aywa o wala yala ko kenya so kun datugula mi e bura ka den were yala nyini ga baro sigi senga wala sani kenya so imbe siga daire kura tuguni bara be siga ke ani lakana konu be siga ke tugamina akonala wa otemene ga be kibara wala mambulo ga dokuluka uri ka fo gawo ay dala ka fo ko école d'infla konu beno ko ulfatura sirabaga kasara sababu yala aywa kibara mun sera mo konya la ula era na ka fo mi etene doyi janvier kalo kile saba konona la ko gawo du gono ko dugla mo bela jelen koni kun jawulele no ko ka sabu ke kibara juguye aywa ko o kibara jugu nyere masro do refe ko de ka fo camion ale ni moto tigi do na kar nyona ko ke kasarai konona la ira ka fo ko golden flade koni kun moto yin honika ulu be fatura o ronna wa mi era ni camion bollei ale sera ngujugu ko ale bulla nga maw kon sera kaga parantike kon mine ambe wakati mina ko bi gaw koni dunso ko yale no ko sobera ni wale ina ni dimsani flam numbe no nulu kon fatura ko uga janaja kera o donke den konna nga sega lu kon be sira ka ila ka doni sira baka kasara kon sorla to gamina aywa o temene nga be kibara wara mambru ka dokluka uri ka fo kai marala ko kena so do kon be no ko ulu kon igal jigara fura chama konna aywa kibara mun sera mo konya la ula da fa ko december kalo kile mu ale ni woro temene ko mai nani ale rebe kai marala ko yin kena so ma ko ni garjigera fura chama honna aka fo ko ni fura nu musaka ko ni beta be ba keme ko ni bonyogongo ko ni ma amba ila ka fo ma mun kira sawbi kan wali yanke ko ale re mai ni ale be bo maina ngaka asiglen do faransi du guluka aywa aya ila ka fo ko ale kan wali yente do wore ko de ka fo ko de medu eni kena so yin anika mi e bara ko no ya kena tigla mo gulu ani mi re ale ka du gula mo ko ka fura kali fana no ya ulu bulu ulu be se ka fura ke ka solo mata ero wala ko odato ale ni wali yan konike wa ko eni ya damnere ko ko robe ko fenale wala sa uluga kenya so yimbi siga ke kenya so nyana mabaye to gamna aywa ni wali yan kon se fe mi re maina dugutigi ale ni kenya tigla mo ye ulu koni bora ko sobere ka anima ko folen koni efu ka aniche wa ko ay baram ke ko e baran mai koni dugla dembe kelingire ni baran nyona ke ko dugu koni be bonyola aywa kibara kunchela kibara wara mambulu ga dokuluka odi ga fo koro marala ko logo jola do koni be no ko ba makatu koni wale ya chaju ko ntakanya si ulu koni ma aywa kibara mun sera mo kunya la ula ida na ga fo ko mi janvier kalo kile folo kono nai sibirido ko ni tama mubul dore ulu koni kumbe ga bo burukina ko ko kunya sin ko roka aywa ida ga fo ko ulu koni kumbe ga ta suku jode konna ko ulu koni ga sira fe bambagatu na koni ka ko bambagatu nana koni kakari uluka ni ka walia chama chejuguta ganyasi uluma aywa ida ka foko eni tama mobli kono aywa ida ka foko ni tama kala nun koni bega minamine rula uga bulula wari telephone ananyo kona chama ko obela jele honi ni e mawiye marfatugu de kondo ma kontu usugi ado wako eni walen yere kera yoromi odai anse aleni koro koni flanchela ida laga foko ni wali yen ke ko flana le ni yoro kilina ko seka lu kon wesi na wala sani ma ko folen nun kon wesi ga mina to ko ay wali ma woni de ko en kunya anga bidon ko yaru e ga do kuloka oni che